Bi an bɛ arabadon na, juillet kalo tile 8. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Kuru Kanda ni ale kɔni bɛ Bankas, Mopti, Mali camancɛ bolo fɛ. A yirala k'a fɔ ko Mali finitigiw, olu kɔni ye u tɛgɛ da jatigɛwale maa 15 kɔni ɲɔgɔnna kan karidon, juillet kalo tile 5. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko karidon, juillet kalo tile 5, ni banbagaci ninnu kɔni caman taara ni ka Kuri Kunda ka o dugu kɔni lamini. A yirala k'a fɔ ko nin jatigɛwale tabaga ninnu kɔni tun bɛ mobili 8 ɲɔgɔnna de la, ale ni moto 60 kɔni ɲɔgɔnna la, k'u kɔni nana ka dugu lamini. O sababuya la, ci kɔni sera Mali finitigiw kɔni ma ka yira k'a fɔ ko nin jatigɛwale tabaga ninnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. Olu kɔni ye u senfa joona ni ka se nin yɔrɔ in kɔni na. O kari ɲɔgɔnna kɔni ne senfɛ, Mali finitigiw, olu kɔni y'u tɛgɛ da jatigɛwale maa 15 ɲɔgɔnna kɔni kan, ni ka tila ka u ka kɛlɛkɛfɛn dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan, jatigɛwale tabaga minnu kɔni minɛlen kɔni filɛ nin ye, u bɛ Mali finitigiw kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye, ko u caman yɛrɛ kɔni kun ye Kuri Kunda dugudenw yɛrɛ dɔ ye, ko maa dɔnnenw yɛrɛ kɔni kun don dugu kɔnɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan, ni jatigɛwale tabaga ninnu kɔni bɛ Mali finitigiw kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye tɛnɛndon, juillet kalo tile 6, bingalikɛla dɔw kɔni ye bingalikɛwale ta ka ɲɛsin maa fila kɔni ma Gawo, ale sigida dɔ kɔni na n'an k'o ma ko Chateau. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bingalikɛla ninnu kɔni, ko marifaw kɔni tun bɛ u bolo, ko u kɔni taara ni ka u ka bingalikɛwale kɔni ta ka ɲɛsin diɲɛ jagobatigi dɔ kɔni ma, ni ka u ka mobili kɔni minɛ la, ni ka tila k'o bolofɛn nafama yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ minɛ u la. U ma dan o dɔrɔn ma, u tilala ka taa fɛnɛ Chateau, o bitigiba dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, ni ka taa bingalikɛwale ta ka ɲɛsin nin bitigi in kɔni ma. O sababuya la, u kɔni taara ni o bitigitigi in kɔni ka wari bɛɛ lajɛlen ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, a ma sɔrɔ ka dɔn nin bingalikɛla ninnu kɔni ye maa kelen minnu ye. Nka kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye baɲumankɛtɔn min kɔni bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko IRC. Ale kɔni ka baara bɛnnen don ni ka dɛmɛ don dugudenw kɔni ma minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔna la. O maa minnu kɔni bɛ Gawo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansɔngo, jatigɛwale tabagaw, olu kɔni taara ni maa ninnu kɔni ka baarakɛla filɛ tɛnɛndon, juillet kalo tile 6. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jatigɛwale tabaga mɔgɔ fila, ko u kɔni tun bɛ moto la, ko u kɔni taara ka taa ni baɲumankɛtɔn in kɔni baarakɛla ninnu kɔni ka so, ni ka sɔrɔ ka o maa fila ninnu kɔni bagabaga ni marifaw kɔni ye ka taga ni u ye. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, u taara ni maa minnu kɔni ye yɔrɔ kelen min na, o kɔni ma sɔrɔ ka dɔn, wa banbagaci ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye masugoya kelen min ye, o ma sɔrɔ ka dɔn. Nka kibaruya wɛrɛ min kɔni mana b'o kɔfɛ, an b'o da u tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, ka kɛɲɛ ni taratadon ye, juillet kalo tile 7, a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 17 kura de la Mali la, ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 9, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus bana la, ko mɔgɔ kelen, o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. Coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye maa kura minnu kɔni na nin, a yirala k'a fɔ ko maa kelen, o kɔni yera Kati, Kulikoro marabolo fɛ. Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la, sigida fɔlɔ, a yirala k'a fɔ ko a yera maa kelen na yen nɔ. Sigida filanan, a yera maa kelen fɛnɛ na yen nɔ. Sigida duurunan, a yera maa fila la yen nɔ. Sigida wɔɔrɔnan, a yera maa fila wɛrɛ la yen nɔ. Ko maliden minnu yɛrɛ kɔni nana ka bɔ Mali kɔ kan nin wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na, ko a yirala k'a fɔ ko a yera olu kɔni fɛnɛ maa duuru la. O sababuya la, kabi ka coronavirus daminɛ Mali la, coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ, olu kɔni jate taara mɔgɔ 2348 na. Wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye, olu kɔni dafara mɔgɔ 71 na. Wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus bana la, olu kɔni dafala mɔgɔ 1556 la. O sababuya la, Mali jamana ɲɛmɔgɔ, olu kɔni bɛ welewelemada kɔni kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kelen na ma, sanuya walew bɛɛ ka se ka olu matarafa, ale ni taawale minnu kɔni ɲɛsilen don malidenw kɔni ma, bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka olu labato, walasa ni bana in a kɔlɔlɔ kɔni bɛ nɔgɔya cogoya min na. An balimaw, ni ne tun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.